Faransi marabaw fɛ ni cɛ naani ninnu olu ye Faransi ka foroba baarakɛlaw de ye nka Burkina Faso fɛ ayi abada ninnu ye gundola sɔrasiw de ye minnu nana kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ k'u ɲɛɲini Burkina Faso kan nka u minɛli Burkina Faso fɛ décembre kalo tile fɔlɔ san 2023 o nana Burkina Faso ani Faransi cɛ kɛlɛyali tamasiyɛn wɛrɛ jira o gɛlɛya mun bɛ Burkina Faso ani Faransi cɛ naani ninnu ka bilaliko la o jɔrɔntɔ funina Maroc fɛ Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ ale y'i kanbɔ ka Maroc masakɛ fo ko sabula ko ayi i banba fo kana kɛ ni cɛ naani ninnu olu ka se ka labila ka bɔ Wagadugu ka taga Faransi jamana kan. Faransi yɛrɛ ka lasigiden so min bɛ Burkina Faso ɲɛminɛlen tɛ lasigiden Luc Alande fɛ sabula Burkina Faso marabaw tun ye a laɲini k'o cɛ gɛn ka bɔ jamana kɔnɔna la. Ka fara o kan Burkina Faso tun ye a latigɛ fana ka Faransi lasigiden so ka kankɔrɔsigi fila politiki ko ta sira fɛ k'olu gɛn ka bɔ Burkina Faso kɔnɔna la sabula k'u tun b'a la ka wale kɛ mun ni Burkina Faso taabolo olu tɛ bɛn.